aw ni ɲantuma aw minnu sɔgɔlen don an na bɔlɔlɔ sanfɛ. Bi ye tɛnɛ novembre kalo tile 2 san 2020 ka kɛ ni éliminatoire CAN Cameroun 2022 san 2022 o kunbɛnnu ye. Mali ni Namibie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ a tile 3nan ani tile 4nan. O hukumu kɔnɔna na Mali degeden karamɔgɔ Mohamed Magasuba ale kan ka an ka samatasegiw tɔgɔ di. Sini tarata Fédération Malienne de Football ale ye jabala la. Kɛrɛnkɛrɛnya la a nɛgɛ kaɲa 11 kibaruya ninnu sɔrɔla Fédération Malienne de Football ale jabala la dɔgɔkun tɛmɛnen. O sababu la Mali ni Namibie u ka ɲɔgɔnye sɔrɔ fɔlɔ o bɛ kɛ nin kalo in tile 13 Bamako faaba la. O tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ novembre kalo tile 17 Namibikaw fɛ yen. Hakilina jiginna Mali ni Guinée olu bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la tile 2 baaraw tɛmɛnen kɔfɛ. O bɛɛ ka kuru ye 4 ye faranga ye 2 ye. Namibie ale bɛ jɔyɔrɔ 3nan na a ka kuru ye 3 ye. Tchad ale bɛ jɔyɔrɔ laban na a ka kuru ye 0 ye. An ka bi kunnafoniw bɛ cɛ ni bololantolancilaw ka kunnafoni labanw ye. An ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan ni ale phase playoff olu bɛ daminɛ bi ni ka taa se fo a tile 7 ma. Palais des Sports Salamatu Maïga kɔnɔ. Cɛlakaw fɛ yen nɔ Attaque Club de Kidal ale ni AS Police olu bɛ n'u disiw da ɲɔgɔn na. Musolakaw fɛ yen nɔ Joliba ale ni AS Police olu bɛ kari ɲɔgɔn na. O baara ninnu mana tɛmɛ n'olu banna an ka sigidolo minnu bɛna kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye olu bɛ sɔn ka don o kɔfɛ. Nin tun bɛ dansigi a ka bi kunnafoniw na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.